radio Urale FM kungan fɛ bɛnkɛ Badara Saja ni ye don kibaru kɛnɛ cogolen kunnafoni gabew ye mun de fɔ bi ni sigara kunnafoni gabew ka bɔta ɲininkali la minnu ma se ka bɔli la an kɔni tɛ se ka walawalali n'a fɛsɛfɛsɛli la fiyewu inshallah ni Ala ka jɛ ye siga t'a la o bi cogo min na ayiwa bɛnkɛ Badara Saja ale kɔni tɛ salaya abada kunnafoni gabew ɲɛɲini na minnu bɛ kisɛ kan minnu ye ta ye ni kelen ta ja jɛlen nɔgɔ tɛ min na fiyewu kosɛbɛ nka o n'a ta o ta min fana ka d'a ye n'o bɛɛ lajɛlen ye o de ye a ka telefɔni ka to k'a fɔ kilinin Orange Money nani kun ande do ba kɛmɛ baraji ba kɛmɛ o la sa Orange Money cibaw yɔrɔ jan yɔrɔ suru olu ka ko kɔni bɛnkɛ to kulonkɛ la dɛ ayi dɛ ni tulonkɛ olu la an bɛ se ɲɔgɔn ma wa i dun ɲɛ b'a la cɛsiriba min bɛ kɛ kunnafoni gabew ɲinini na n'i ye olu Orange Money cilanw ni wɛzɛ ni riya cilanw ɲin bɔ a la a sɔngɔ bi dɔgɔya a sɔrɔli bi gɛlɛya dɛ a tɛ ɲɛ sɔrɔ yɛrɛ sabu f'i ka connecté de ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na o la dɔwɛrɛ kɔni ta anw fɛ olu foli ni waleɲuman dɔn kɔ a ŋaniye bɛ minnu na alhamdulillah an b'u fana fo a se tɛ n'u ye an bɛ dugawu k'u ye yarabi Ala ka se ka n'u bɛɛ lajɛlen ye amen uzaz bi ye juma ye bi ye juma ye juma dɔw kɔni fɛ n ye dɔw baara kɔni n y'o haramuya dɔw baara tɛ dɛ ne ka so de ko ne b'a dɔn ni Ala ye jama bɔ ne ka dukɛnɛ la k'a bɛn juma ma e tɛ taa o bɛɛ kelen kɔni ni jama bɔra i ka so ka bɛn juma ma ni sirika bin kɔni t'a la ayi sirika bin t'a la bɛɛ mais fɛn b'a la min ka jugu n'o mais mun ni jama bɔra i ka so mun ne tɛ e dɛmɛ yanni maaw ka t'i ka jama bɛɛ cɛ k'a bɔ i kɔrɔ bon i b'a dɔn n'o sugu kɛra n bɛ sécurité kolo gɛlɛn de sɛgɛn n ka so bɛ sécurisé dɛ ka tɛmɛ hali palais kan wala i y'a faamu ne yɛrɛ bɛ se ka fara sécurisé bagaw kan non a ka ɲi n bɛ Wagner mɔgɔw wele ni ye Wagner wele o cogo la u bɛna annonce n ye Riscana ko Zrazou Chamnot Mamada o kɔrɔ ko chef k'i den dɔ bɛ da la ko Mamada b'a fɔ ko ya Riscana ya den o kɔrɔ ko n den don ko n bɛ don k'a b'a fɛ ka don awɔ ko n bɛ don de voilà n ko bon n sigilen bɛ n t'u sigilen tɛ n'a ye k'a bɛ na n bara juma don nana voilà donc Wagner ni kamalen donna min ko ko n den y'a ye n'a donna k'a sɔrɔ a ma to nɔgɔmaya kelen ta aw bolo da la n bɛ contrat di Faransi ma bɛnkɛ n bɛ segin n bɛ taa so ne kɔni y'o consigne de fɔ Wagner kɛlɛ t'a la ne bɛ segin ne bɛ taa so ni ne den sera ka don ne ka so k'a sɔrɔ a ma to don Wagner rentré à Moscou Faransi est venu garder bɛnkɛ ko ne bɛ segin ka taa so hali ni ma se so ne kɔni bɛ taa n jɔ o kuma bɔlɔ fɛ an tora kɔni y'o de ye Ala ka jama bɔ i ka daw ma raison bɛɛ jama yɛrɛ ka ca sa sanu yɛrɛ ka bɔ e bara ka daw ma bɛnkɛ ni tigi yɛrɛ b'a sɔrɔ e ka saburu la f'i ka saburu min tɛ e ka bɔda ko tɛ bɛnkɛ i tɛ tigɛ la k'i yɛrɛ bɛ si saburu min kɔnɔ dɛ ko tigi yɛrɛ b'a la ko min tɛ e fo sanu ka bɔ i ka saburu kɔnɔ ne kɛlen jama tɛ de bɛnkɛ sanu yeli ka so kɔnɔ bɛnkɛ i bɔra i ka du tɛ dɛ i bɛ si saburu kɔnɔ hali n'a bɔra i ka li duguma bɛnkɛ i tɛ ka li kalaka ye bon yan'o cɛ ne bɛ taa sanu in kun fɔlɔ n bɛ t'o feere Omar Diaw ma Londres n bɛ taa a moitié bɛnkɛ sanu ka di ka a ka sɔrɔ yɔrɔ la n'o tɛ ni sanu bɔra i ka du kɔnɔ wala warimugu ka di ne ye ni sanu ye bɛnkɛ n bɛ ɲin ka da o kuma la sirasurun de ka d'anw ye o parce que sanu f'i ka taa peser tuma dɔ la a valeur bɛ jigin tuma dɔ la a valeur bɛ ayiwa or 100 euros égale à 100 euros hein o ye tiɲɛ ye i y'a faamu awɔ 100 livres sterling égale à 100 livres sterling ouais mais e b'o sanu mara i pɛrɛlen k'i bɛ taa feere tuma b'a f'i ye ko sanu sɔngɔ jiginna k'a jiginna a man kɛ ne ka o don o ta y'a bɛnkɛ n yɛrɛ ma kɛ i ka o don na mun i ka o don na mun bon kɔrɔ tɛ i ma sa wa tellement ba ne tɛ nin fɔ non n kɔngɔ ma ne di kama bi dɛ ayi bɛnkɛ ne tɛ nin fɔ Sulemani Jara ko k'i to bi dɛ
bɛɛ kɛ a kɛ ne yɛrɛ bɛ siran teli bɛ i taara ma sɔrɔ cogo min na bɛɛ k'a kɛ yiri o la bɛɛ b'a dɔn cɛ min b'i kɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan cɛ ye wa togola b'i kɔ bi dɛ togola kɛ dɛ yan leci pɔkiliya a ko walayi ko da ye ɲɔgɔn ye ko hali n'o y'a sɔrɔ ale bɛna penalty de ta k'a bɛ bɔlɔn bɔ ko k'i da k'i ta ko bɛ bɔlɔn k'i dun ala kana hakɛ ka ɲɔgɔn k'i kɛ bɔlɔn cɛ yawu dun ko a bɛ cogo yawu ka tiri dangerelen don dɛ a ko ale don ye fɔlɔmɔgɔ don bɛrɛ t'a ni ne cɛ ta i la aw ye fɔlɔmɔgɔw de denmisɛnnin fitinin ok maa ka bɔ a ka ca kojugu kɛ tiɲɛna bɛɛ ani kabako don an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ bɛ kɛ wara bi ye juma ye ala ka juma caman yira amina arabi ala ka juma bato minɛ amina bato fɛn fɛn k'a kɛba y'an minɛ yarabi yarabana ala ka bato bɛɛ minɛ amina hami o hami bɛ an lamɛnbaaw la a dogolen n'a bangelen a fura bɛ ala de bolo a ka bɔ a ka se la ala ka hamiw ta ka bɔ an kan wala ala ka kɛnɛyaw sabati c'est la première fortune de l'homme o kɔrɔ ye ne o ye adamaden ka sɔrɔ yɛrɛ fɔlɔ ye nafolo fɔlɔfɔlɔ ye kɛnɛya ye ala k'o sabati an lamɛnbaa n'an kanubaw bɛɛ la amina arabi yarabi yarabana mamada ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka n'u tigɛ an na ala ka n'an yɛrɛ tigɛ o la yarabi yarabana fatiha minɛ a sera dugu kolola yɔrɔ ma fantamuso dɔw la a tɛ ɲinɛ wariko kɔ ala k'an to ɲɔgɔn ye ala ka n'u to ɲɔgɔn ye minnu bɛ tunga la ala ka tunga jɛ ka bi jɛ o la ka sini jɛ o la ka badabada jɛ o la min ta ye papiye ko ye ala k'an nɔgɔya min ta ye baara ko ye ala k'an nɔgɔya min ta yɛrɛ ye furu gɛlɛya ala k'a nɔgɔya min ta ye farikolo bana ala k'a kɛnɛya bana dogolen n'a bangelen yarabi ala k'a nɔgɔya amina arabi bɔra namu duwawu sankɔrɔta n tulo b'a la namu sankɔrɔta namu fatiha minɛ koɲuman alifatiha i k'a jija joli jalali wale kiramu yarabi yarabana ami ala kana orange money fama ne ni tubarankew cɛ ala kana western ni fama ne ni ala bɛ dɔw labɛn an ala kana monogram fama ne ni tubarankew ala kana iriya fama ne ni ala kana wari fama ne ni ala kana n k'u ma fisiri wale ala k'u yɛrɛ fana ɲinɛ an kɔ dɛ ala ka nin dɔw ye a kana minɛ ne lɔrɔnkɛ ma koyi sabu ne ye jɔn nɔgɔlenni ye jɔn jasilen ala bɛ nin dɔw minɛ jumɛn yɛrɛ kama ale yɛrɛ ala kama a tɔgɔ min ka bon n'a tɔgɔ bɛɛ ye o kama ala dɔw ye minɛ jɔnni kama a ka danfɛn bɛɛ la fasamanti min ka wusa ni bɛɛ lajɛlen ye a ɲɔgɔnna ma da a ɲɔgɔnna tɛ da muhamadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bɛɛ ni wunda i bɛ fiɲɛ tigɛ na namnamna fɛ o tuma ne bɛ ka dugawu kɛ fiɲɛ tigɛ ja o tuma namnamna nin ja bara b'u bolo dɛ ja i taara ka namnamna bara b'a bolo dɛ caman wa i bɛna fiɲɛ tigɛ da dɔgɔ bɔra fantan bɛ se dugawu la fantan bɛ se dugawu la n'a y'a da don an ka taa don bɛɛ bamanan dɛ ne ye fantan ye pɔsi kɔnɔna de la n'o tɛ ne tɛ fantan ye dɛ ayi ne ni fantanya ka ca mɔgɔ ka ne bɛnkɛw balelen to ne bɛ se k'a fɔ n ye fantan ye wa marakaw ni kakɔlɔw bɛnkɛ ka gɛlɛn diɲɛ t'olu ta ye wa o tɛna bɛ k'a fɔ a baro bɔ ko marakakɛ dɔ bɛ k'a ka jaga a bɛna ka jaga di maa min ma k'a m'o maa sɔrɔ a kuma maa sugu jumɛn a ko ale b'a ka san jaga de di sadi maa dɔ ma hali n'a kɛra arajo baarakɛla a kɛra maa sugu sugu ye i y'a faamu silamɛ dɔrɔn min ye silamɛ ye dɔrɔn a fɔ a ye ko n bɛ yan i tɔgɔ i ko a ko n ye silamɛ de yan awɔ i tɔgɔ Aliyu Kulubali n'i kuma silamɛya fɔra ko ko Laurent Jacques i kana na n ka jagako cɛ a fɔ a ye ko Aliyu Kulubali bon ne kɔni min na ne ma sɔn k'e tɔgɔ d'a ma parce que jaga nin bɛɛ tun ye 1500 de ye a ka jaga bɛnn'o de ma a fɔ a ye ko n tɔgɔ ye Laurent Jacques ala e bɛ ne fa mais bɛnkɛ a jateminɛ 500 jaga ye joli ye ne t'a dɔn donc a man ca o kabini ala ye n da ma jaga bɔ mais a ka jaga 500 jaga bɔ ma s'o niveau la mais n ka bagan t'a bɔ n ka sɛnɛkɛfɛn t'a bɔ kuma tɛ nafolo ma mɔgɔ n'a ye bɛɛ lajɛlen fo a tɛna nin ko in bila daga jan e k'i ta kɛ
ɲininkali kolo gɛlɛn ko ne n'an ta kɛ jaabi surumani nabamani wuli bali. jɔn ka faamu walasa tɔnɔ sila k'a fɔ. awɛ tɔnɔ sila ka ɲɛfɔ dɔw kɛ segu. tɔnɔ sila n bɛnkɛ don. ka fɔ a balimakɛ tali bɛ baraji. n bɛnkɛ don. ninnu fila bɛɛ ye ne bɛnkɛ. maraka fɛ marakaw bɛ den wolo sa. maraka faden t'a da muso furu la faden t'a da den wolo la. hali olu fadenw y'u da wari ɲini na. j'étais de t'u da wari ɲini na. mais i ka marakakɛ da wari ɲini na o ka fisa i k'a da den wolo la o. ou muso furu. parce que o n'o mɛn marakakɛ dɔ ka denw fɔ ko muso naani ko den 42. bon o y'a ye. o y'a ye kɔɲɔmuso min. n ko kɔni n ko tigi kan ka du naani de jɔ ka tugu ɲɔgɔn na. kɔɲɔmuso min kɔnɔna jɛya kosɛbɛ n'o tɛ a bɛ caya n'u ye. Bamanan ma ye ala ma sɔn ka diinɛ in kɛ constitution ye wa. awɔ. ni ala tun ye diinɛ in kɛ constitution ye. ala marakaw tun b'a fɔ ko ka constitution ko ka réviser. muso tɛ da naani na tuguni dɛ 40. révision constitutionnelle de diinɛ. ni diinɛ tun bɛ se ka réviser yan. ala. bɛnkɛ tɔnɔ sila tulo b'i la dɛ. tɔnɔ sila. tɔnɔ sila tɛ bamanankan mɛn sa ko da tun bɛ. ok an b'a fo. marakaw ko de bɛ ne faga quoi. u bɛ tila ka kuma bɛɛ fɔli la ye tuma min na. o bɛ sɔrɔ bon kana jigin n'an ye marakakan tɛ bamanankan mɛn. ne ko ne ye bamanankan mɛn ka tɛmɛ nin kan e n'an bamanandenw feere. bisimila. bɛnkɛ ne ko kibaruya gunuma jumɛn b'i bolo. kalaman wa. i ko min ka di ne ba awa dama ye wa. kosɛbɛ. mamadu mamada dani dama kan. kosɛbɛ bɛnkɛ b'a ta. gana man jugu. kɛ sɔnye de ka jugu. dana man jugu. k'a da i la. o man jugu. k'a k'i sɔnye o de ka jugu. ne bamanankan mɛn an ka dɔnkilidala kɔrɔbɔw da ko dana man jugu kɛ sɔnye ka jugu. n bɛna kɔrɔ f'i ye bi. ye mali ye dana man jugu kɛ sɔnye de ka jugu. fɛn min dara. maliba. fɛn min dara ma la a ma k'i sɔnye dana man jugu kɛ sɔnye ka jugu. can tɛ dɔnkili wari dabila ka orchestre sigi. seydou yɛrɛ jaa SNT ale b'a an kɔkɔrɔma don kosɛbɛ. a bɛ orchestre minɛnw san ka d'a ma. o la an bɛ to ka n'an taalen ka kɛnɛ kan an b'a kɛ beti da ye. bɛɛ u y'a da jɔnni na n'a ma k'a sɔn ye. u ye sɔn jumɛn de da a la. bɛɛ o ko labanna cogo di. k'o bɛɛ fɛ ye ten. mun de bɔr'o la. nin ɲininkali ba in. awɔ jaabi tɛ d'i ma fu den de. fo n ka mun k'i ye. baasi dɔn. bɛɛ dususuma kɔni bɛ yan. ayiwa. fo n'i y'o dɔɔnin d'i ma. n'i y'o dɔɔnin da. cɛyafura k'o dɔɔnin d'i ma. i ka dɔɔnin d'a ma. cɛyafura n b'o cɛya. i n'o dɔɔnin di. i yɛrɛ burankɛ ma. awɔ. burankɛ Vieux Cissé kuntigɛjɛ yan. a m'o f'i ye dɛ. i y'a fɔ dɛ. ne ko ko burankɛ Cissé. Banjugu la. Banjugu la. Banjula Musa tɔgɔ n k'i fa tɔgɔba don. fa tɔgɔ don dɛ. burankɛ tɔgɔ b'i ka kow la dɛ. bamanan n'i y'o ta. kosɛbɛ. hakiliw sigilen tuma min na. e ma ɲininkali de kɛ wa. awɔ. a dara jɔnni na. a ma k'a sɔn ye. awɔ. mun de dara a la. mun bɔra o ko la. kosɛbɛ. e kan t'o ma. tigitigi ala sɔnna n b'a ɲɛ f'i ye. bisimila. Sikaso ana lamini tengu dugu deme nyogon dugu bolomada dugu aw munun kulo nyagale jolin do ni kuna funi dumai kuna funi kerengere mi na kembe sababa e kene dugu daga bana fura mi mbe na kumba kuma me na o ma do sora koro o kuma o kemble ga dugu mine wa ba aw bulu koro angwa maku dususuma furo ka chebale dususuma ma munun da e furudimi na kembe ga tigla ma zege atoromba bulu dusukumbe shufi ina fota kuma sigi mbala mun be nu jaabi tigɛ walima bɛ girinti waati bɛɛ ka taa se kɔnɔja banbali bɛ maa minnu na a ye kolokolo aw kana dususuma nɔfɛ a sasilama o ye 200 ye mugulama de don an bolo dususuma ale ye banaw kala ye an bɛ don min na ko bi a ye wuli bi bɛɛ aw kana dususuma nɔfɛ k'a ka aw ka banaw fura ye dususuma ala k'an dusu suma. a bɛ sɔrɔ min Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bamakɔ dusuma bɛ sɔrɔ 66 99 14 43 Madame Fofana Fune Kaye 73 86 04 80 Mamadou Cham Gabon Libreville 077 51 82 51
Omar Kida. Mauritanie 33 15 29 23 Hamadidja. Abidjan, Côte d'Ivoire 09 31 51 01 BBK Les Lions. Abidjan, Yupougo 07 47 25 15 98 Moussa Tangara. Brazzaville 05 315 18 18 Papa Silla. Guinée équatoriale 222 46 27 63 Kassim Thiro. Francie 06 51 51 66 26 Sirandou Bagar Dramé. Francie 06 42 46 25 50 Banjugula Moussa Konaté. Yuri 78 82 94 47 Youssouf Samassa. Deuxième adjoint au maire. Angola 947 516 527 Oumar Mbaye Diawara. Sénégal 77 553 65 32 Bassirou Touré. Gambie 348 51 62 Yacouba Keita. Simbi, commune de Simbi 75 29 21 66 Sadio Sissoko. Burkina Faso Ourodara 64 87 75 17 Youssouf Chidibé. Espagne 632 72 34 90 Ousmane Kanté Barcelone. Espagne 632 14 05 51 Baba Traoré, l'enfant de Simbi. Italie 331 458 79 27 Ismaël Silla. Italie Lecce Poclea 350 935 56 47 Yacouba Toula. Malta plus 356 77 62 22 45 Ismaël Diallo. New York 646 468 64 17 646 204 54 56 Adama Sangare Simbo. Envoi à colis en Afrique, transfert d'argent, shipping. Doucement, à la canne doucement. Amin Arabe à la côte de Gaoumé. Ah, nala doucement, à la benga au Kadae. Ko sabaka. Bebe, Ne. anda mulu karega do mbalangono ka kuna fone ka walangata begi itata la Jona. aha Te basiye. kosobe Kana hine na nyini ngalla de. Aywa bismillah. bege Ne. nago donu nyangilla de Et comme sanction de l'Union européenne. awo 2 points. nam Ko jonu nyangirawa. awo Shogel. aha Diaw. aha Ibrahim Ikassa. aha Wage. aha Ben le cerveau. donu nyangi kuemu Bele de wala yo. Ina fo les challenger ya fo chwami. awo Ibaro farajala tomba no Union européenne. Mamada kuye nyangili bereta de. Nyangili sugu jumendo. Ni mako fole nu senti da farajala dugulu shika fefe be Union européenne na. Nu senti da dugulu kane. O soromana ka min bolo fene o jamana ko fole nuna. Soro bi do glashila. nam Vejili. O mawye joni. Imagine ngawa. Colonel Maliki Diaw. Ale joni. Ale de sente nyamae. Maflana. Colonel Major Ismaël Wage. Ne benge safurle ne babalimake. Ale de beni client ministre. Docteur Shogel Kokala Maiga. Premier ministre. Ibrahim Ikassa Maiga. Ministre de la Refondation. Mali yelega mulkuramo. Ministre ka. Aywa. Ani Adama Jaraber le cerveau. Ale sente maye. Yerewolo debout sur le rempart. Oluga kuma la sela. Onyema dodo. Ni maduru olu de togo be bien nuna et puis kalmangala nuna sa Union européenne bolo ku nu nyangi yoro Union européenne no farajaw ka tomba nye abito ga gafe do boso akalla halani kuna fonu bela jele bo kono ni nyangili numbu o de kono dugu a gafe ikado fra 7 fra mu wande ba kono page mo wega tabolo bela jele ba kono bi ma nyangi chugumi ani ni film no yo be detail mo o ye nyona jere minge février kalo kle nani timene ye article chama be o ya nazara ka ye sa o mimbe mawnyangi mimbu ya wega mawnyangi beka benga o article bela jele be o de la sa yanga nyema duru de ta utoma mamada ko fo yema folo min ta to ma ko nyangi ledu ana nyangi kun ngofio colonel Malik Diaw kodi président CNT ayo ni gafe ta kala no to buka to mai nganyangili gafe ibaye ka abise ka laje bolo srafe ni tara ga ibaye yaye ka fo ko CNT nyema Malik Diaw ka mi jo ajoro la ko sabu
sarti min taara wasabulo kɔnɔ ye ko kow na kɛ ka bɛn u denw ma kabini octobre kalo tile fɔlɔ san 2020 ɔ ko fanga fanga na kun cɛ ka bɛn nin kalo yɛrɛ tile 27 ma kow ma se ka kɛ ko sabu senfofo kɔ o yera CNT ma u ma se ka kalafili a cogoya sariyaw u ma se k'o wuti k'o bɛ kow sumaya n'o kalafiliw nana sumaya wajibi fanga furancɛ fanga a tɛ taa a taacogo la ko Maliki Jaw ye Ngwara de da fanga furancɛ fanga taali ɲɛ walasa kalafiliw kana se ka kɛ o y'ale ɲangi kun kelen filanan o de ye colonel major Ismail Wage n'ale ye bɛn ni kelenya minisiri ayiwa k'ale de cɛsirilen don bɛnkan min siɲɛra Algérie k'o lawaleya k'ale fana nɔ yera la k'a fɔ a y'o ko de tɛrɛnta ko kosɛbɛ o sugu bɛ dankari kɛ bɛn ni kelenya ni basigi yɛrɛ la jamana kɔnɔ o k'o kɔrɔ a ye Ngwara da i k'a dɔn waati ɲɛ fanga furancɛ fanga ye a ka se ka taa o ye ɲangikun ye ba sabanan o de y'i k'a dɔn premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga tubabu ka tɔnba in kɔni bolo ale de ye premier ministre o tuma ko mais ale yɛrɛ de nɔ bɛ kalafiliw bɔli a ma dɛ ko ni bɛ maa ɲini min nɔ b'o la k'o ye Choguel de ye ko dɔ dun kɛra a ye Ngwara da k'o taabolo ɲɛ n'a ye Ngwara da ten i b'a ye k'a fɔ fanga furancɛ fanga kun nama ka dan yɔrɔ min a tɛna da ye dɔ bi fara a kan o dabɔngama don ka kalafiliw bɔ a dɔgɔ kɔnɔ walasa fanga kana segin siwiliw ma joona ayiwa min tugura o la o de ye Ibrahim Ikasa Mayiga ale ye Mali munubɔli minisiri Ibrahim Ikasa Mayiga k'ale fana ye Ngwara da i k'a dɔn kow tacogo ɲɛ ka kow lasumaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalafili kana se ka kɛ ka bɛn a dɔgɔ ma walasa fanga ka segin siwiliw ma k'i bɛ se k'a ye tubabu ka gafeba in kɔnɔ yɛrɛ min yɛrɛ y'a si ye min bolonɔ bɛ nin ɲangiliw siyɛnni la i b'a dɔn Jean-Yves Le Drian ale ye jɔlen ye Faransi ka minisiri min cɛsirilen don Faransi ni jamana wɛrɛ ale de ka siyɛntiri b'a ale ka siyɛntiri b'a sabu nin conseil nin minnu filɛ ka ɲɛngile conseil de l'union européenne o président ye ale de ye n'a faamu ayiwa maa duurunan sa o tɛ activiste ye wa Adama Jara Ben le cerveau transition conseil national de transition o maa don yɛrɛwolo debout sur le rempart ɲɛmaa don k'ale fana ye Ngwara de da fanga furancɛ fanga taali ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka kow lasumaya kalafiliw kana se ka kɛ joona walasa fanga ka segin siwiliw ma n'i ye nanzaraw ka nin gafe in lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko nin ye kojugubaw de ye ka si Mali ma maliden dɔw fɛ ko tuma olu fana ye ɲangili bere ta ka wuli ninnu kan maa minnu tɔgɔ fɔlen filɛ nin ye ani jɔda fɛn fɛn mana ye nin ko la k'e b'a fɛ ka Ngwara de da fanga furancɛ fanga ɲɛ a kana zufani boli a ka nɔsi taama o k'i ko y'i sɔrɔ dɛ nin maa ninnu si an ye nin maa duuru min fɔ nin olu sen tɛ se ka da Union européenne dugukolo kan dɛ awɔ wa ni sɔrɔ bɛ min bolo a jamana kelen kelen na o fana donna gilasi la awɔ wa k'a fɔ ko nafolo bɛna bila u ka baarakɛda tɔgɔ la wa ka bɔ nanzara jamana na ayi muk n'i ko jɔnniw ɲangira nin de don Bintu Jara docteur Binu ko tɛ dɛ ale de y'a fasiri i ye nin walawala cogo min na n b'a dɔn i bɛnkɛ Segu Jaba Dugure Dugure ale b'a faamu n'a faamu dɔrɔn a bɛ se k'a fɔ Talibi Baraji ye siga t'a la denkuranin fa ok bisimila mais Faransi ye jalaki bin jɔn kan irisiw kɛ ko di e kan tɛ accusation injuste des Français sur le pillage du Mali par les Russes Faransi de ye jalaki bin irisiw ka jalaki min ni lakika tɛ quoi injuste Faransi de y'o jalaki bin irisiw kan k'u bɛ k'an ka dugukolo nɔnɔ bɔ n'a yafa ma fɔlɔ ne stanfero na mais nin walawala Lafiyabugu bɔ a ka faamuya k'a fɔ GMK ye bɔ lafiyalen ba n'o tɛ komi sa su k'a fɔ ɲɔgɔn ma ko banbaatɔ wa le kabako da ye dɛ ayiwa ko irisiw ka kalanfɛnw nalen an fɛ yan ka na an ka sɔrɔsiw kalan k'u jo janvier kalo tile 6 tɛmɛnen i k'a dɔn armée malienne porte parole yɛrɛ don o kuma walawala an ye a ko irisi sɔrɔsiw u nana an fɛ yan mais u b'an fɛ yan ka na an ka sɔrɔsiw de former k'u jo kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛkɛminɛnw tacogo la
o janvier kalo tile 30 tɛmɛnen sa i k'a dɔn o kuma in de nana poyi ka da faransi y'o kuma de mɛn faransi nana ye k'a fɔ k'i ka faransi minisiri min don Jean-Yves Le Drian kelen de don ale don wa a ka ɲininkali dɔ la u ka gafe dɔ fana ko Le Figaro a ko sibilangalama tɔn groupe Wagner ni irisiw bɛ k'olu kokɔrɔma don k'u nana a la mɛ fɔlɔ k'u bɛ ka Mali dugukolo nɔnɔ bɔ nka ale n'a ka o kuma bɛɛ sa kabini o waati fo bi Mali ma yamaru di maa si ma i ka sanu garamu kelen bɔ an ka dugu jukɔrɔ Mali m'o signé ni gouvernement si Faransi filɛ ka ni ɲɛngili in de ta sa ɲɛngili min ni jɔsen t'a la ɲɛngili juguba k'o ɲɛsin irisiw ma k'olu nana a ma mɛn dɔrɔn k'u y'u kɛ sanu bɔli kɛ dugu jukɔrɔ fɛnw bɔli ko Mali la nin bɛɛ kɔni ye kelen bɛɛ ye kelen sɛbɛn fasiriba ko ni Yves Le Drian ka kuma lamɛn a ka kuma lamɛn k'i b'a ye k'a fɔ ko irisiw mana yɛrɛ fɔlɔ ko mɛ k'u ye dugu jukɔrɔ nɔnɔ bɔli daminɛ ko wa nakun t'u la dɛ ka sɔrɔsi ninnu lakana ka sɔrɔsi ninnu lakana ayiwa ko yala nin ye kuma ye min kan ka bɔ faransi minisiri in na wa olu minnu y'an mara jɔnya juru la ka tɛmɛ olu minnu bɛ sefa dilan anw b'a dun Mali ka sɔrɔ n'i y'a tila 100 o 100 85 de dagan bɛ olu ka bangiw la ye bɛkɛ a to tɛ ten ko nin tun kan nin kuma sugu tun kan ka bɔ bɛɛ da ko fo faransi minisiri dɔ ayiwa ko tubabuw bɛ sanubɔ la an ka jamana kɔnɔ a Buroni Moti mara la bon ko n'i y'a ta k'a lajɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ sanu bɛ jamana min bolo ka tɛmɛ bɛɛ kan n'i y'u sigi faransi bɛ na 4 de la o tuma dama b'a fɛ yen wa dama dama da ko mɛn n bɛna sɔrɔ cogo f'i ye a ɲɛfɔ an ye faransi ye jɔyɔrɔ 4 de ye dɛ 4e mara mondial producteur d'or sanu min bɛ faransi bolo bi tɔni 2,000 ani 436 sanu na tɔni sanu tonne 2436 tonnes bon n'i k'i b'o feere Umaru Njawu ma sisan Londres a bɛ taa bɛɛ dollar wari miliyari 1,000 miliyari 112 112 milliards de dollars miliyari 112 a bɛ bɛn o de ma n'i y'a feere Umaru Njawu ma Layi Dɛmɛ Jawu den quoi Musa Jawu kɔrɔkɛ ale ka baara ye sanu san ye a bɛ 112 milliards k'a k'i labɛn ayiwa bon n'i dun y'a jateminɛ farafinna yan sanubɔ la k'a sigi ɲɔgɔn kan Mali ye jamana 3nan de ye 3e pays africain producteur d'or o ye Mali de bon n'o kɛra k'an bɛ se k'an yɛrɛ ɲininka sa o tuma faransi b'a ka nin sanu ninnu bɔ min damanda t'e ka dugu la Lassana Susogo Tripoli a b'a yɛrɛ ɲininka nin yɔrɔ de la o bɛ ɲɛ voilà ni sanu ninnu ale sɔn jalen don a faransi ko nin na bi ayi ni damanda tun bɛ faransi sisan t'a sɔrɔ an bɛɛ bɛ sanubɔ la yan surtout e bɛ se dingɛ sen na cogo min na n bɛ to k'a f'i ye n ko birili baara ninnu tiɲɛ bɛ to ka ɲinɛ de koyi birili ma ɲi cɛjan o tiɲɛ n bɛ se n'i ye wari bila 2000 billet bila aran na ka taa a ka so o kɔni a bɛ sɔn ka kari o kɔ yɛrɛ parce que birili ma y'a ma voilà ayi n bɛ singɔmu kɛ n sen na ka to k'a dɛrɛ ko hakilina jiginna yɔrɔ irisiw ka minisiri min cɛsirilen don jamana ni jamana wɛrɛ cɛ la o fana ni i tɔma minisiri Ablaye Diop yɔrɔ olu ye ɲɔgɔn ye mɔsuguw ye nɔgɔmi kalo tɛmɛnen tile 11 jamana fila ninnu kɔni bɛɛ n'a kan ko k'u cɛ banban k'a teriya k'a jidi Ablaye Diop hakilina jiginna ko de la ko olu nana teriya sira de fɛ irisiw fɛ yen ka na dɛmɛ ɲini na fɛnɛ irisiw k'an dɛmɛ jamana ka basigi irisiw fɛnɛ ko k'an jɛna n'a ye an b'aw dɛmɛ a kɛra sɔrɔsi sira ye o a kɛra k'aw ka jamana bɛɛ kɛ ka aw ta ye o an b'aw dɛmɛ ko nin minisiri fila y'o fɔ ayiwa faransi dun y'i labɛn k'ale b'a fɛ ka waa wɛrɛ k'a ka dagaw wuli n'o y'a ka bazuw ye taa waati min na dantigɛwalekɛlaw wulilen don kɔ kabini 2013 an b'o funteniba n'o tasuma jahadi kɛlɛ la fo bi o waati kelen dɛ irisiw ko an ka minɛn di aw ma min ɲɔgɔnna tɛ aw bolo k'aw ka sɔrɔsiw jo aw n'o bɛ marifa minɛn min na kɛlɛkɛ minɛn min na ani marifa kisɛ min na kelen t'a jɛ an b'a d'aw ma ayiwa irisi minisiri y'o de fɔ Sergei Lavrov c'est un cousin ayi a bɔlen don Sergei Lavrov
mena man law de ngai risigantu abeke kana ko beke baga fefe bena ta ka mali segere ambe dangari kala no mali dugolo bebe ka ta a préciser Sergei Lavrov parce que cousin direct de Laurent Jacques ouais ngoro ba mo ro far leta Laurent Lavrov ouais wala sa femi woni ko cibla ngala ma tondo nana ya ko o kuma bena foli irisu ko to lu ka siraire aywa o ye société di société maming nano bena ano bi barake ni nyanyi abana ko lu nyini ngade ko mali nyema o de nyini nga mawlu koni ni mali teriya koro de be irisu ni mali che o tere tie ni te bo olu irisu la no dana soasi minani demema olu bo sebe koro ke abana kononde irisu ga nalanga jamana kona ora kai nazara jamana chama yuguda ngere ne yala faransi na tiru kayu sebe koro yugu o ngania tasa fama kunda iba anga nyeno uli ayira ka foko irisu be irisu be ane nana anga surasu de kala me Wagner ko olu to kalama irisu ko olu to kalama abana fere galo kle olu la temene ndo kuna sin moyo 2022 yoro rishi président ani farasi président yi nyanyo Moscou ekundo kalama ay to kalama benga wara ngoni o jaye tabali jamu jamba ba khorobe fu ya fe Putin be fu o ko do koro fe do kanya ga fe do woro dugu koro de gete ance ga janyo gona ni ngum na re ina na ko flamina ni yi anga yeta ga janyo gona re koro re sita la do ay tabal jamja de tabali jamu jamba fu la do wara tabali be bo anaga setunguru weso ma tête j'ai besoin de médicaments pour soigner maux de tête. Le monde va. Ayo. Onyonyena, bogara kuna ukumana malika, ukumana Ukraine ga no irishi jamana doye. O mi moro kona landa sero mi madu. Voilà. Kala sala wala je. Sabin Traoré ga fasiri. Ali bebe Mamadou Saramono. Bebe fu. Avec une famille kasi ga fo bebe ga le lion. Anda go joyeux anniversaire. Bebe ga le lion. Bebe pile haki. Mora mena mbengo ga classement mena mbengo ga classement e mena mbengo ga classement na la sono ya da ikana ni Srandu Bakar ko re kale place Srandu Bakar dara adati ba do be abana mena yaro re funa ya kura ya aba benga do kono be ale dati bana tede ale re boradi Kadir Jabi ale ara diera di Kadir Jabi Londres ay Kadir Jabi dati bana de non tale ma gende o jode gende de yernita radiation et suspension vraiment de gembe yolo congrès extraordinaire de Laurent Jacques et ses bengue suspension et radiation premier bengue radié premier bengue radié bon Duganti ouf mon truc Duganti ouais premier radié agora déjà eu galinha agora déjà eu galinha premier suspendu Moru Meren Jawara suspendu GMK RGMG premier suspendu le président Meren Jawara il faut à côté de lui Fousseni suspendu l'avant de Crémis oui Fousseni Traoré aba foyo ale bele faraka Moru Meren Jawara premier suspendu pour une durée de la trahison au Mali. Ni Mali trahison bana do ba suspension be wuli. Allah ya wuli. Atega wulo. Allah le re wani mona chema sa te wuli. Oh voilà. Voilà, s'il progresse, on ferait des sanctions wuli ton deuxième suspendu. Baba Kamara Bouaké. Ah ouais. Et andanga debe matiki fu. Abla Dougouré. Bouaké debe matiki amba fu. Debe mba koni. Debe min dira ko la don. Quoi. Quatrième suspendu. Ba avec Camara. Ba avec Camara. Adjamé 220. Ouais, Ambou Befou. Ambou Befou ben. Parce que ça go fou. Ambe si ça. Amba fou ben. Bengue Foufou. John. Baka Nege. Foufou laki. Baka ne Foufou na. Amba fou. Bengue Fou. Bismillah. Ne. Nako itoma Laurent Bago mun fo. John to Laurent. Bago mun fo bengue. Ikumana Sami. Et quand même coup d'état en Afrique de l'Ouest. 2 points. Babo s'en prend à Alassane Ouattara et à la CEDEAO.
ni dana siga tala fiyo to nyang ta fam ya ka foto to silan amara shibi abu befo ben amara shibi awo parce que don ba metla ka dati la ni ma fila dati bana alene aba ibo funa dati aba funa dati bana bene ba min dati ma bana o dati ba ay mora no fanga karaba yelebali min be farafina clip ya fa ni wati na lora babo kuma na agode aye jigina ji joninga Alassane Ouattara ni sideo ko ni mo be ala ko lu flado ikaba wo lora babo soma yi ay lora babo abora kuma na aye coup d'état la gauche ko chejugu min ni bato aye zarani nda Alassane yere akode takli ko zarani kuma to la aye zarani nda Alassane yere aya burgo ni de nyeshi jamana kuntigi do ma farafina mun ba fe ku jagoya bamba fangala ka jamana yere jose sharia soso kama adasiro lu fana koror president koror Laurent Gbagbo babara ki ka do ali bi troisième mandat ko no e president ka fanga ta ko sabana goy kama kele blade ali bi aku bloku lembe akama ku ba ali jamana jose sharia yelema wala sa ko haglina nge da ko sabana aka fanga ni to yora fanga ni to kura de la parti politique kura de la e bodo ay parti des peuples africains en Côte d'Ivoire PPACI ayo aya bologani si jamana kuntugu de la farafinaya munu bu jagoya bamba fangala hale na bebe ni jamana jose sharia sosoli o sebe fasiri ba ko yala ta ka nyekere ni Alassane Ouattara la wa Laurent Gbagbo ale te coup d'état fait bien ale ta fait chini mais ko fanga dodi momada ka fo coup d'état ka fanga karaba yelema ko te fere yede o te furaye jamana shika gelema wa ni beje fanga titali fangile fe ko jigijala ni baji ko ale Laurent Gbagbo be coup d'état combien ba consini akera coup d'état sugu comme ale Laurent Gbagbo min fo mawye u ka fam avec un fois ka parti demisonu ne la jeunesse de son parti conférence bala a ko min fo awye ko coup d'état e sugu fla de de awo fanga karaba yelemali wala ko sugu fla de civil ko fanga karaba yelema ani surasu ko fanga karaba yelema ko mais civil mana fanga karaba yelema ko jamana daw yara bi bo ka tegere fo la ko kana bar malaw ni to fene ni sura su fene yoyi olu fene be fanga karaba yelema ko nyew be sura ka kumu nyanginu be wuli ko coup d'état de amana kenyewo nyema est-ce que ko civil ko coup d'état e jume jamana kuntigi esgiradi kina ta ko flake ni garzege jiara mais e ya nyini ko ke sabayi ka jamana josi sharia jago ya yelema ki sigo ta ko sabanana ki coup d'état civil de ko wote kone jamana de do wore be ta voter wala ko ka soro coup d'état de kono de avec nyesha ga jinu ne c'est ce que agono de Amérique la jeke ko ni saraga e Joe Biden wala ma Donald Trump saraga ko lu bla ko na fanga ta ko sabanake e ba yi American ti de wuli ka jamana ci po utsake ate jigu ko no ere ku tsake ku paso lu ere de asebe ko jamana jose sera la ku ta ko flado ko ni emi sebe ibo de bunya ni emi ngi ga jamana jose sharia ko no ibo de bunya amene e feselo ku ta ko fla e katla ki dewriye kanani sabana yola sura sege fere ba ire la kale na ga marfa be ande marfa tigi du sebe do mango ko fere ba ka coup d'état kede ko coup d'état chali farafina de akunye nindi aka nyefol la atemetola de zarani nda Alassane Ouattara nyewola abadanye ito monta ko Alassane Ouattara ni o ko ni juwere to la bi anga sorosu ko min mo fanga la bi ko lu kanu shita duzugun est-ce que ça après ce sont eux qui sont bon ni sorosu yo fanga ta o jamana kuntugu de be wuli sisa sa ka beri jugu ta o sorosu kama est-ce que comme ko coup d'état be coup d'état de coup d'état ma bo coup d'état la coup d'état kora munye ka barka fanga jagwa yelema ka ko furigete yelema amana bo dawo da fe ko ni sorosu ya ke fali bi se ka bo ala civil mana ke jamana jose sharia be autonomy de ko sanu est-ce que ka ku sawoy politiquement bela jelen ayo naam wala sa naam ko mais ale be min fo koror kawi ni joro inaya ko koror politique ton be ku simbo coup d'état la
u ka ɲina coup d'état tɛmɛnenw kɔ u hakili kana jigi kura la awɔ u k'u se bɔ a la pewu ko coup d'état man ɲi dɛ k'i n'a fɔ a bɛ fɔ olu yɛrɛ fɛ yen cogo min Yobu kɔ u ka Kɔrɔwari tubabukan ninnu dɛ ko coup d'état la il faut quitter dedans dɛ a yɛrɛ fɔ tan dɛ je vous dis les jeunes je suis à Yobu aujourd'hui coup d'état là il faut quitter dedans dɛ moi je ne suis pas dedans signé Laurent Gbagbo voilà ni ko Gbagbo ye min fɔ o de ye mais ne ɲɛ nin wala cogo min na n b'a dɔn Bagadaji Mayi ale b'a faamuya k'a fɔ i den Umaru Kida ye Mayi bilenni Mɔgɔra n'i y'a faamu cogo min Musa Tangara b'a faamu ten Yobu dususuma b'a bolo fura b'a bolo n'i y'a wele dɔrɔn n'i n'a ka surun a bɛ taa di Sentelimani walima a b'a ka yɔrɔ f'i ye i bɛ taa minɛ n bɛ Musa Tangara fo kosɛbɛ bɛɛ bɛ ka le lion fɛnɛ a ka fura donna a sera kɛ a ka fura donna a bolo sisan yɔrɔ a b'a bolo yen ayiwa Usumani Kante Barcelone ko di furaw sera a ma Barcelone kuna sini an bɛ ɲɔgɔn kan yen minɛ kuna sini tun ye don jumɛn e ko cogo di ne min ka kuma mɛn de bɛ kɛ e ko kuna sini k'i ni Usumani Kante ayi e de ko kuna sini k'aw tun bɛ ɲɔgɔn kan ne ni jɔn e b'a fɔ sisan k'e ni Barcelone ni ne ni e de tun bɛ ɲɔgɔn kan kuna sini don kuma awɔ kɛ ne de tun bɛ ɲɔgɔn kan kɛ bɛɛ kɛ awɔ hakɛ ta ne ma se Barcelone mais Ala k'an se amina arabi Usumani Kante wala i bɛ taa Barça k'a terrain na alharam Usumani Kante k'i hakili to n ka Real minɛnw na Usumani Kante i bɛ Barça ta dɔ bila la o la n'a ta don taa ka Real minɛn don Barça minɛn a kepe n'a monturu a n'a barisiw ne kɔni bɛ Barça minɛnw de fɛ tuklew maillots ne bɛ nin bɛɛ Barça ta de fɛ alharam ko n'o kɛra ko n'a nana Mali la n b'a fana to minɛn kelen na gangɛnɛ ma Jɛgɛwusu Naji ne hakɛ ta ɲɛsin sibila mais ne ko jɔnni yera majugu cɛ la dɛ n b'a fɛ k'o gundo de bɔrɔtɔ bayi e kan tɛ lutte contre le terrorisme au Mali wa i ma ɲininka ko jɔnni yera majugu minɛnenw na wa un jeune béninois de 20 ans parmi les terroristes qui se sont rendus mais wala bamanankan na n'o y'a sɔrɔ a jamu tɛ Samakela ka ye o fana dɔ bɛ Sénégal Samake tɛ dɛ n'i y'a jamu f'i ye dabali bɛ ban n tɛ dan ye o ni danna ye an ka numukɛ fɔ ma karijigɛ jɔnbana t'a faamu n'ale dun m'a faamu i k'a dɔn Solomani jɔnbana tɛna a ɲɛfɔ t'a faamu dɛ an b'a kɔrɔkɛ Burama jɔnbana fo bawara béninois kamalenin dɔ san 20 dɛ o de yera dantɛmɛ welekɛlaw la minnu nan'u yɛrɛ di an ka sɔrɔsiw ma k'anw tɛ kɛlɛ la to an bɛ siran an kana na fa i kabako ye de don wa ayi info matin de y'a fɔ kabini an ka sɔrɔsiw golomasiri taba wulila ka tarabasoli daminɛ da fila in na sɔrɔsi jɛkulu kɔnɔ min bɛ wele ko opération kɛlɛtigi dantɛmɛ welekɛla caman olu kɔni y'a sugandi u yɛrɛ ye ka n'u yɛrɛ di ni maa m'a fɛ k'i bɔ k'i bin n'i da don a kan k'i to yen u nan'u yɛrɛ di ayiwa sabu kɛcogo wɛrɛ t'u bolo an ka golomasiri taba wulilen don cogo min bi dantɛmɛ welekɛlaw tarabasoli la bi Mali fan bɛɛ fɛ ko jatigɛ da ye terroriste ta ye est-ce que i b'a dɔn k'a fɔ mun y'an ka sɔrɔsiw jo k'u jafarinya k'u bɛɛ ka tarabasoli kɛ bamada minɛn dagabanaw de dira an ma kɔsa in na an b'aw fo aw sɔrɔsiw kabini o kɛra sa n'an ye sɔrɔsiw fo an b'an yɛrɛ journalisiw fo o la sa bamada o de filɛ ka baara gɛlɛya terrorisiw bolo foyi se t'u ye tuguni dɛ n'i bɛ sa walima i k'i yɛrɛ di a caman commencera ka t'u yɛrɛ di o maa minnu taar'u yɛrɛ di sa sɛbɛn fasiri b'a ko aw de ko k'aw bɛ jadi kɛlɛ in kɛ ko n'aw sara ko b'aw ni Ala surunya ɲɔgɔn na k'aw tɛ siran saya ɲɛ bamada o kuma tɛ bi dɛ sentigɛ ani ko laban de bɛ yen o dantɛmɛ welekɛla minnu minɛna sa minnu taar'u yɛrɛ di bamada jamana caman maa de b'a la o dɔ de ye nin kamalennin ye an tɛ tɔgɔ fɔ ka jamu to yen tɔgɔ in kɔni ye Idris nka n'an ye jamu in fɔ sisan k'a ta Mali CNT la ka jigin fo Medinakura Bamakɔ ka taa fururu fo Londres sanu feereyɔrɔ la yen a jamu n'o jamu ye kelen Idris a jamu ni an ka CNT président jamu ye kelen Idris Diaw 20 ans Cotonou ayiwa u y'ale ta Cotonou de k'a don u ka cɛjugu in na a n'a ɲɔgɔnna funenkɛni camanba di k'u don terrorisme kɔnɔ
Mamara Malien caman b'u la Burkinabé b'a la Niger b'a la bon an k'o bɛɛ to yen fɛn min ye Idrisi Diaw nin ye sa Béninois nin Mamara k'ale kelen tɛ dɛ nin ɲɔgɔnna caman de bɛ yen nationalité caman ka farafinna yan minnu bɛ don datemɛwale jɛkulu ninnu na ka gosili kɛ Mali Burkina Niger dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ u y'olu formé de u tila k'u lasegin u yɛrɛ faso la u ka taa tiɲɛni kɛ Allahu akbar ko b'a yira k'a fɔ an ka jamana kuntigi minnu bɛ farafinna tile bi yan fan fɛ bolo kan yan k'an sigilen don mugu daga de kan dɛ an sigilen bɛ mugu daga de kan n'a ko kiriw don n'a ma kunbɛ joona Mamada k'a tigɛcogo tɛ ɲɛ koyi mais a man ninnu u b'u former ni jamana yɛrɛ banbaganciya de c'est à dire f'i k'i ka jamana i k'a yɛrɛ i b'i ka jamana i t'a fɛ yɛrɛ u b'i ta k'i former ayiwa o la sa i b'a dɔn k'a fɔ kamalen min minɛna a nana a yɛrɛ di u y'a ka national le béninois don komi ni faransi n'a nɔgɔntɔriw kun b'a dɔn k'a fɔ Mali ye di quoi dangan gun quoi ko Mali de tun ye gun ye datemɛwalekɛla ninnu ye n'u tun b'a dɔn k'u kan ka Mali dɛmɛ de o digi in jɔlen ka to ko Faransi m'o kɛ dɛ Faransi b'a fɛ cogo bɛɛ la ka digi in kari k'a wolongoto ko n'o kɛra dɔrɔn ji in bɛ woyo ka jamana in bɛɛ minɛ kosɛbɛ ko ne de an ka hakili lajigi kɛ joona maa kun t'a dɔn ko Benin ni Togo ninnu ni Ghana o ko jadi ko kuma bɛ olu t'o dɔn ko mɛ bi a bɛ cogo di sabu folo don n'a cogoya kana mini voilà ko Faransi ko ale nakun ye minnu yɛrɛ kɛlɛli ye dɛ Faransi de bɛ k'o digi in kari a yɛrɛ jɔlen ɲɛ ɲɛna ayiwa o bɛɛ la fɛnɛ farafinna jamanakuntigi dɔw bɛ yen dɛ awɔ au lieu que olu ka Mali dɛmɛ digi in jɔli la dɛ ayi olu fɛnɛ y'u yɛrɛ to i k'a dɔn nanzarala faama dɔw bolo sa ka fara olu kan au lieu k'u ka Mali dɛmɛ ka digi in jɔlen to olu nana fara ɲɔgɔn kan de ka ɲɛngili da Mali kun k'a to a ɲini k'a tɔ halaki Allahu akbar ko mɛ ɲɛngili minnu n'u filɛ k'a da Mali kan nin ye Mamada ko n'o kɛra sababu ye ka digi in kari ko jadima ninnu k'u bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ hali nanzaraw yɛrɛ fɛ yen kuma banna o misali ye jumɛn ye Béninois in tɛ nin ye wa mun b'a yira ko siya wɛrɛ t'a la ko hali kɔsadanin na tarabasoli min kɛra Benin u ka parc W la ye ani mekuru ni bɛɛ ko ko mekuru jimjim ko b'a yira k'a fɔ Béninois kuma da la ko jadimaw don k'olu tun ɲɛna ko minnu b'u dogo ka taa sogo faga ozo fɔrɔw ɲinɛ ma o de ye barakonew ye u y'a turu da olu de kun komi o kɛlen ka sɔrɔsikulu wuli ka taa yen u y'a ye a n'o ka jan ɲɔgɔn na ko jadimaw don dɛ u bɔra min u formera min an tora la u ye Togo fɛnɛ fan dɔ gosi a banna ko kuma ko digi in kana kari ni digi nin karila ko o ye Togo ni Benin de ye dɛ k'u bɛ sɔn ka t'u yɛrɛ sɔrɔ fo kɔfɛ fo nanzara jamana la mun b'o bali tɛgɛdi ɲɔgɔn ma ka Mali digi in jɔlen to bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ kelen fasirikɛba Modibo Kone n ko Modibo Kone ministre Modibo Kone ko tɛ dɛ o ye n kɔrɔkɛ ale ministre ni journaliste Modibo bisimila n ko wala cogo min na ne bɛnkɛ yɔrɔ Jakite Bani ani ne bɛɛ ni Jɛnɛba Jakite ani Sega o bɛɛ ye nin faamuya ka bɔ Libreville wala cogo la honorable Dawuda Musa Kone Kɔlɔnjɛba ale fana y'a faamu a b'a faamu ne y'a faamu dɔrɔn a b'a fɔ directeur ye Jibiri Bamba ani Balo radio faso kɔni an lamɛnlen don an b'u fo kosɛbɛ ne y'o foli Lobi ma Algérie Lobi an faamana bi Susɔgɔ kɔni dangali fo de Susɔgɔ mais ne an bɛ taa ɲɛfɛ ayiwa mais ne ko ɲangini min dalen filɛ nin ye Mali kan mais est ce que an bɛ se ɲangini nin kɔrɔ ka taga waati jan na wa nin ɲininkali kolo ka girin et quant aux sanctions de l'Union européenne, de la CEDEAO et de l'UMOA contre le Mali, deux points. Les autorités résisteront-elles pour longtemps? Mais les gens qui État wala ka fɛn bamanan na an ka se ka nin faamuya ko yala nin jɛkuluba saba Union européenne ni CEDEAO ni UMOA u filɛ ka ɲangili min da Mali kan nin k'an ka ɲɛmaaw na se k'a kun ka taa waati jan na wa ɲininkali gɛlɛn gafe min y'a walafi o de ye le combat Union européenne CEDEAO UMOA k'olu kɔni ye Mali bila embargo de kɔnɔ est ce que
Mana ni ya kalo kele bonyongo ye sedeo jamana nyemawo ani imwa nyemawo farala nyanga ga nyangili dangu aywa ka bono dum gara sam mamada ikado to ka tomba fena na isenda ulu sinola no union européenne lu fele fele ga tugu ko mamada ka do fara nyangilu yereka nyingal de kero la saw ko yela nga transition nyemawo unna sek ni nege munu kanin kun fo wati jume yini kumbora ababo de ayo ali bi jima soro folo ka kenta suma inga siyo ni imwani malu mabe ala folo ino européenne nani si dula kanyi gidi kushi ka jiginyo ko sa ko chocho ayo now me akolo baye franchini ino européenne o manga transition nyimo sa mamada lu ko ni baga koro menasi koro menasi baga kwa afla de buka mali ni tomba nu che o baga bi kele mali do ni nyemo che o baga bi ila ayo now mali jenyo ko teri munu tululai lu be farla nyanga ka mali bla est-ce que jamana dum fene olu be ku haminde fo ko ka ke o manga autorité bina ke chudi sike onga now femi ngoni che wali de che mani musoma mobe ka commencer ka nyangili ka juwa do sa de fempe de kelera now hal na so gouvernement lay du ta ko fon so ngona tu nola andama fama kuma mo commerçant mo ga bon c'est frontière aywa ko sabale now dunga fayere magati ka ko dola gono muso ka sugu ta mina o fege yara dunga fa fende wore be wutte soro sugu yara la est-ce que ko mamal de nu sigi ka situation la jeta ku bulo daw singa wa ngal gele ayo o bedo na ikado transition ngono beka o bebo ka hakli sugu kuma fo me bentu ni utiru che folo ansa o malide be ko nga hami mi o de ni ko inga taka ba nguna aywa non tan be fara le do nyanga se ba fazir ba ko tigi nous sommes tous unis derrière le président la transition le connaît asim guita son gouvernement est-ce que kan be ko mu ko asim guita na ka gouvernement aywa o femien na folo ko yoroy jamana jole de do kalika mamada fanta be ka gushili ke chugo bela o malidew cheni muso am prele ko nindu ka o degun ka kumbe o kawsa nga jamana ka boamulu wala nga jamana ka chechi ayo maliye be ka poshi sogole du o ngambo munyu o nege be kunga wo kan sigi kan ga fama ulaje ku blasra go ko na be ko ambi autorité transitoire ko ko mandu onga ni kele dumbe ana jenyo kulugule wore cha dememba kulugule ko o frabu soro chugudi ayo ni ngal gele malde ko kokoro doni bele ka nyeshi transition ma o benata sebe fasriba koti ko dongo do nyangili nobe ka yide nobe ka yi siro chamana sabu fe chamande sumayara warte yila nyela mouvement chaman jole do boka taninga sigu jamano nywancha jole do sabu karaga daw swale do o kanga jamana nyema munum be bisamo o kone même marteau kulani balande ni nywancha sa sont entre le marteau et l'enclume marteau e jume c'est fa dirba ka folla de o mali dum ulu mun me ka kokoroma do duma ambaw ko bi ambaw ko sini fo ka tasi kala flima aywa kulani bala ya jume sa kulan e jume union européenne CEDEAO imwa ulu mun ngone be ka nyangili jigi ka tali bi amado fali bi ulu ko be ku jigi de sa ko fanga nyemo ka wati brebe ne de fuyi kala filbi se ka ke tugu mina ka be aywa mo fa dirba ko kuma da buluda amaga kulani balaya sa ko o dum penata anga premier ministre de transition docteur Choguel ko la maiga ale a foshi chama ko transition nyemo ulu transition nyemo ko lu bi sra fen fla drone Choguel ka kuma ulu bi sra fen fla de nyere haji wani mai ala ani maldu o Choguel ka kuma donc ko ba yara ka fo o prele de ku nidiwa wala saka malitew sago ke wa ni ngali gale o so fa dirba ka du mana ke chugo ko be ka jate mine situation be ka ta chugo amine ali bi jate ka maga o kala filigo kuma o jorona ko bado de aywa de sanogo ali ga fasiri de do le combat kono aywa bala be se bajalo ale non famille ka fo babu china drame
ayiwa daga ne a bɛ ɲɔ mɔgɔ jagaliyali la ko la fɔlɔ a bɛ ne jɔ ka Ablaye Kulubali fo ka Kulubali Faransi a ma Ablaye Kulubali fo k'i tɔma fɔ Ablaye Tarawele ka Tarawele Itali bisimila bɛɛ ne an donna i yɛrɛ kuma dɔ fɔ dɛ mais mun ɲɔɲalen bɛ Bamakɔ fɔlɔ mun de ɲɔɲalen bɛ yen i pɛrɛnni ɲininkali ye ban mais n ko mun de ɲɔɲalen bɛ Bamakɔ bi a dafa Kati fara kan ani Kati la prostitution o jumɛn npogotigininw ka yɛrɛ feere an lamɛnbagaw ka hakɛ to Auzu billahi minash shaitani rajim. Prostitution à Bamako et Kati 2 points. Non. On va vivre de quoi si ce n'est notre corps? Regarde baba yara ngani fam. Kono ko regarde jufu ka tulo datu. Ali pabra jamiri akata ko asta. Mamara musomanninw ka musow ka yɛrɛ feere bi Bamako ni Kati u yɛrɛ de da y'a fɔ dɛ minnu b'a baara cɛjugu in kɛ k'an bɛ balo mun na n'an yɛrɛ farikolo tɛ an bɛ balo mun na le challenger de ye nin ko sɛgɛsɛgɛ k'a walawala Mamara i b'a dɔn musow ka yɛrɛ feere kɛ n bɛ baarada kura de ye bi musomannin caman bolo a dɔw b'u ta kun kɛ gɛlɛya min bɛ denbaya kɔnɔ ko dɔw ta n'o ka jan dɛ ayiwa ka bɔ ka bɔlɔ minɛ k'i jɔ lɔgɔda k'i labɛn k'i cɛsiri k'i ŋanaŋanaŋana i ko don doli k'o kɛ bɛ musomannin caman ka baara ye bi koyi ayiwa o la sa u bɛ Bamakɔ bɔlɔnbaw minɛ kabini fitiri b'a fɔ a mago bɛ jɔnni na sɛbɛn fasiri b'a de ye ɲininkali kɛ ko mun nana ni nin baara cɛjugu maa la maloya kumasulu baara in ɲɔ ɲɛli ye da fila in na an fɛ yan i ti sɔn fɛn min kun nkalon yɛrɛ ka da i la ko mun nana n'o baara yɛrɛ ɲɔ ɲɛli ye bi Mamara o ɲininkali jaabi misi ko dɔw ko ye sabu musomannin caman ko k'olu donna nin baara kura in na Mamara ko gɛlɛya de y'u don a la d'a ka foyi tɛ so olu de bɛ bɔ k'a bɛɛ ɲini ka na o b'a bɔ min n'u m'u yɛrɛ feere k'u bɛ balo cogo di ko ka d'a ka kɔlɔlɔ bɛ baara in na dɛ sabu i bɛ se ka kojugu caman sɔrɔ baara in na dantɛmɛwalew bɛ se ka k'i la banajugu bɛ se k'i sɔrɔ k'u bɛ nin bɛɛ dɔn koyi u bɛ nin bɛɛ dɔn u b'a dɔn fɛnɛ n'i dɔnna n'a baara ye tɔgɔ ɲuman t'i la sigida la nka ni musomannin ninnu sa olu kɔni b'u yɛrɛ feere de hali tuma dɔw la wari ba tɛ ɲininkara ko munna aw bɛ nin kɛ ko n'an ma nin kɛ an bɛ balo cogo di dɔ de y'o fɔ an ye Kati ayiwa journaliste y'o ɲininka sa ne tɛ dɛ fo n'a kɛra e ye k'u ɲininka ko o tuma a wariko bɛ kɛ cogo di aw ni cɛw cɛ ko tɛrɛmɛli de don koyi k'a tɛrɛmɛ k'a bɛ daminɛ 200 ka yɛlɛ 200 300 400 dɔw ɲɛfɔ an ye ko bɛɛ n'i balo cogo don dɛ k'i ka balo nin cogo in na tan k'o ka fisa kɔngɔ k'i fa MS de y'o fɔ ale sigilen dimini dɔ la yen a ma sɔn ka bɔ hali yeelen na Mamara an bɛ don min na ko bi o baara in kɛcogo kura de filɛ ka bɔ k'i da kɛnɛ ka kɛcogo kura n'o ye a dogodogonikɛ ye k'i dogodogo k'a kɛ o de ye bɔlɔlɔsira fɛ aw bɛ se ka bɛn a la a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na ye o la sa maaw tɛna aw duntɔ ye hôtel kɔnɔ maaw tɛna aw tatɔ ye o yɔrɔ o ko sugu ninnu kɛ yɔrɔ la ye i y'a faamu u ye nin faamu ayiwa u nana kɔ ani k'a kuma la yan muso dɔw kɔni ko olu n'i tora o cogoya la k'i bɛ bɛn ni waribatigiw yɛrɛ ye bɔlɔlɔsiraw fɛ ko minnu bɛ se ka giriman d'i ma Facebook ni WhatsApp n'a ɲɔgɔn na ko in bɛ ka bonya k'a ɲɔ ɲɛ cogo min na anw fɛ Mali o tuma welewele dalen don jɔnni ye k'a k'i jɔ a jɔyɔrɔ la o de y'an ka minisiri dɔ ye promotion des femmes de l'enfant et de la famille k'a ka wuli k'i jɔ a jɔyɔrɔ la a ka taabolo bɛɛ kɛ ka sariya ni ɲangili sugu bɛɛ ta walasa nin ko in a bɛ se ka dabila cogo min an faso la bɛɛ den ka fasiri don mɛ n'a kɔni dabilara jigitigɛ bɛ dɔ fa bɛn ne kɔni ɲɛ bɛ na i ko k'i bɛ nin ko in dabila Mamara ne bɛ maa kelen dɔn Sonja b'ale fa ou bien a bɛ Mali bila u kanu b'a ba dɔn muso ninnu kanu b'a ba dɔn a tɔgɔ fo n'i y'a tɔgɔ ɲini n'o tɛ maa jan tɛ maa surunin don a tɛ duman fɔ a tɛ duman dun muso fila b'a bolo mɛ o t'a bali ka taa bansan kɔrɔ batigijanw na o bɛɛ b'i ɲɛ ko ne yɛrɛ ɲɛ de b'a ye o a tɛ ne ye mɛ ne b'a ye o e b'a ye ka
ne b'a le na tene e b'a ye ka i to yɔrɔ ninnu na ye n tɛmɛtɔla mobili la n tɛ ɲɛ i tɛmɛtɔ yɔrɔ dɛ e b'i ɲɛ jɔ ye ne b'a n'u jɔlen n'o tɛ bɛnkɛ u ka baara kɛ dɛ ko u ka nin dabila dɛ muso bɛ ka baara kɛ bi diɲɛ na o ka fisa ni nin dɛ u ka nin baara dabila dɔrɔn ka taa muru tunkara fɛ yen kita o k'u dege safinɛ dilan na u ka nin dabila u ka taa baya minɛ siri muru bolo ka hijabu don ka disa biri bɛnkɛ tiɲɛ la nin ma ɲi wara n'i ye wari ɲini n'i ma wari sɔrɔ n'i ye ala ɲini i tɛ ala jɛ ayi e b'a ye ne bɛ ala de ɲini na sa wa non n'a bɛ ten o la sisan kɔni c'est pas la peine mɔgɔ wari d'e ma i bɛ ka ala de ɲini ou bien ne bɛ ka ɲininkali de k'i la mais n ko waritigiya fana bɛ mɔgɔ dɛmɛ ala ɲini na d'accord komi ko k'i bɛ tɛ ka wari ɲini bilen ayi n bɛ wari ɲini kɛ mais a tɛ ala ɲini de bɔ hali n bɛ gasoil min ta ka taa juma la awɔ gasoil tigi b'o nin de la wa ayi ka taa juma la i sen na bɛnkɛ ko a barati ka bon dɛ o y'a misiri ka surun i la ni lome don bamanan ko ne ye ko dɔ ye lome ne b'a dɔn misiri min bɛ lome kapitali yɛrɛ dɔrɔn kɔnɔ n'a bɛ mali yɛrɛ bɛɛ bamanan ko kare kelen de bɛ misiri fila ni ɲɔgɔn cɛ dɔ ka misiri ka ca misiri ka ca ye dɛ kare ko karafi misiri min jɔ ese misiri ba yirika tiɲɛna ala ka hinɛ kara ala ka hinɛ ala bɛɛ ne i ko ko a tɔgɔ yɛrɛ jumɛn ne ko a dara man jugu ko a dara man jugu k'e sɔn ye de ka jugu ko ten a dar'i la a ma k'i sɔn ye a ma ban mais a dar'e la a kɛr'i sɔn ye o ka jugu dɛ o ka jugu. Un ingénieur rétrogradé accuse la directrice des ressources humaines de vol et d'adultère. O y'a nanzarakan de walawala bamanankan na bɛnkan ninnu faamu. Nin baarakɛla in n'a ka patron u ye baarakɛla in de wuli ka bɔ a jɔyɔrɔ la k'a bila fo dugumala la ka da taabolo cɛjugu kan a filɛ ka o turu da a ka ɲɛmaa kun n'o ye muso ye k'o ye zon ye k'o ye jɛnɛyakɛla ye. A lamɛnbagaw ka hakɛ to. Nin walawala bamanankan na bɛnkan ninnu faamu. Kamalen yɛrɛ pour que ka bɛɛ hakililatigɛ fɔlɔ farafin tɛ dɛ tunisien don Tunisie tajuru sara yɛrɛ bolo ma waati min na lettre nana d'a ma k'i bɔr'i jɔyɔrɔ la k'i bila fo duguma aran na o tuma ale ka hakilina kɛra min ye k'i tasa o ka ɲɛmaa muso in na sa ɲɛmɔgɔ ye muso de ye muso don la directrice des ressources humaines ayiwa o la sa kamalen kɔni a ye juguman de ŋaniya sirili daminɛ sa ɲɛmaa muso in kɔnɔ an y'a ye gafe kɔnɔ cogo min na a ye mun kɛ i b'a dɔn ayi Mamada a filɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ fɛɛrɛ bɛɛ don o don ani ɲɛmaa in bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu tun ka di u kun bɛ tulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Mamada datigɛ da la o ma ye o ye haramu ye kuma t'u ni ɲɔgɔn cɛ tuguni datigɛ ɲɔgɔn la ale kɔni bolo ɲɛmaa muso in de ye ale mɔgɔ sata ayiwa a nana fɛɛrɛ jugu jumɛn tigɛ sisan a y'a da muso in na a ye muso ka numéro de ɲini muso cɛ ka numéro de ɲini cɛ ka numéro sɔrɔlen a ye cɛ wele a k'e t'a la ko muso b'i bolo yan wa ko ni cɛ b'u ka jamana kan ye olu bɛ baara la société la jamana wɛrɛ de ayiwa a ko e sigilen tɛ yen k'i muso bɛ baara la ko ɲɛmaa don wa ko n bɛna minɛ i la ala tɛ mɛn ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ wa a kɛn bɛ ka baarakɛda ye a kɛn bɛ ka nafolo caman suɲɛ dɛ ne bɛ n diya o la cogo bɛɛ la cɛ k'i ko cogo a ko awɔ i muso ye jɛnɛyakɛla de ye an nana fɔ ɲɔgɔn kɔ n y'a bila n ko n tɛ kanu na n'a ye tuguni a fana ye n wuli ka bɔ n nɔ la yɔrɔ ni nin fɔra maa o maa i bɛ dɔw la dɛ tiɲɛna n'a sɔrɔ i muso nin ka di ye a bɛ a kuma bɛ caya dɛ keleya i muso ni ne tun bɛ ɲɔgɔn bolo n y'a bila a dimi kojugu a ye n wuli ka bɔ n nɔ la wa son don a tɔ fɔ bɛnkɛ muso furu cɛ ma a ye kojugu kɛ ayiwa muso furu cɛ de ye muso wele sisan k'a fɔ n b'i ka kow kalama i bɛ baga cɛ ma ka bɔ a nɔ la mun na aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko a t'i fɛ k'i bɛ ka fɔ société wari suɲɛ n'a bann'i la est ce que e k'an ka jɛnɛya yɛrɛ kɛ i bɛna sɔrɔ yan i ka furu b'a da fɛ e y'o fana y'a da sago bɛɛ fɔ muso muso ko ko jɔn y'o f'i ye ko karisa dusu bilara hakili ɲɛ i n'a tun bɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛn don arajo baarakɛla don aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ a y'i bila i y'a bɔ arajo baara la ka taga a bila fini a ka ɲi komi an bɔra Tunisie ka ban sa an y'an yɛrɛ sɔrɔ o kuma arajo baarakɛla don Royal kɔnɔ yan Royal kɔnɔ yan min bɛ ka kuma laminɛ
k'o don muso ko jɔnni don a ko a y'a tɔgɔ fɔ ye dɛ ko mamadu mamada k'u b'a abla kana ta dɛ muso ko dani damanga de y'o f'i ye wa ali nuni numanga ayi muso taara plainte tigɛ kiriso la voilà ye cɛ wele ka jɔ bɔgɔ jinnen kan n'o nana bɔ ka bin juge yɛrɛ nana cɛ ɲininka fɔlɔ k'i ye furu cɛ ka numéro sɔrɔ cogo di a ko muso yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnkɔrɔ dɔ de y'a dɛmɛ ko yala e ye min fɔ a cɛ ye k'i n'a kun bɛ ɲɔgɔn bolo bolominɛ na ko wa k'a bɛ ka société nafolo suye ko dalilu b'i bolo wa cɛ ma se ka kuma o dun y'a sɔrɔ a paselen polisi la fɔlɔ ɲininkali kun fɔlɔ la a ko ɲininkali kun fɔlɔ la a ko ale cɛ ko muso yɛrɛ de ye cɛ ka numéro d'ale ma tuma min na u bɛ ɲɔgɔn fɛ ja ni muso ma deli ka kɛ ɲɔgɔn fɛ donc tribunal de la sisan a nana fɔ ko muso baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dɔ de ye numéro d'ale ma ale fana ye kunnafoni fu ninnu di muso cɛ ma juge ko k'i ye nin dun kɛ mun de kama ko tajuru sara a y'ale gɛn ka bɔ a place la a ma bɛn ale ma ale b'a ka furu sa k'a ka diɲɛlatigɛ don ngalama la o de y'a to ale ye sɔnjugu bɛɛ lajɛlen da a ka cɛ ayiwa kuma dilen muso ma muso ko k'a yɛrɛ filɛ nin ne bi m'a gɛn ne sini m'a gɛn depuis a gɛnna ka bɔ jɔda in na ka bila dugumala la n'a ye n jalaki n ko a ma ne nɔ tɛ nin ye ne tɛ nin kalama société ka ko de don ni décision ma bɔ ne la o bɛɛ la a ma da la i da tigɛ n'a tɛ kuma a tɛ kuma o fɛ n bɔra min kalama n cɛ ye n wele ko n kamalen y'a ye k'a ye bila k'o de y'a to n y'a gɛn o de y'a to n fana y'a wele aw fɛ yan kuma banna ko muso yala o kɛra wa aw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i sɔn don wa muso ko kabini ala y'ale da ale t'o kɛcogo dɔn k'u k'a yɛrɛ ɲininka u y'a ɲininka ko tiɲɛ don ale y'a dilan k'a da ala de walasa k'a mago sa n'a cɛ k'a ka furu sa ale tɛ se k'a ka baara tiɲɛ mais ale b'a ka furu sa k'a ka diɲɛlatigɛ don ngalama la k'a tɔgɔ tiɲɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ ayiwa kiiritigilamaw ko k'o tɛ baasi ye avocat ye kuma ta juge ye kuma ta mais kuma yɛrɛ kun cɛra min na sa u y'a yira k'a fɔ u bɛ cɛ don kaso la kalo 6 kaso datugulen kalo 2 kalo 6 kaso mais datugu tɛntɛn komi lasi tun bɛ kaso bon min kɔnɔ fo fenêtre t'a la siyo kelen b'a kɔnɔ lasi tun bɛ yɔrɔ min lasi sensuru tun bɛ yɔrɔ min na voilà a bɛ Tunisie o yɔrɔ na yan a ma kɛ dɛ ni ko ko lasi ka taa kaso kɛ Tunisie a bɛ sɔn kɛ parce que a bɛ don avion kɔnɔ a bɛ sɔn k'o kɛ dɛ a y'a kɛ Sikaso yan wala ni ko taa lasi datugu Amérique yana k'a tɛ taa Amérique a bɛ taa kɛ bɛɛ k'i datugu Amérique ka avion kɔnɔ don nata kama lasi bɛ taa sa hali n'o y'a kɛ san 20 ye n'o tɛ an minnu tile yɔrɔ n'an si yɔrɔ avion kɔnɔ na yɔrɔ fɛn o tɛ koba y'anw bolo Delta Force aw kɛ non o ye Amérique président ta ye Air Mali u ye kalo 6 kaso d'a kun ko sabu a ye ko d'a ma a la min ma k'o tigi sɔn ye min ni tiɲɛ ka jan ɲɔgɔn fɛ nka kalo 6 in na a bɛ kalo 2 datugu mɛkuw kɛ kalo 4 to a n'o kɛ kangarabada kaso ye surisi dana ma ɲuman da kɛ sɔn ka jugu n'a sɔrɔ muso in tun sɔn ma ɲi yɔrɔ kamalen ka kuma tiɲɛni kun na y'a la siga t'o la dɛ bɛɛ bisimila o de dan sigi bi t'a la ni ala ka jɛ ni ala ma baasi kɛ bi tɛnɛndonya ba nin na bi jumadonya ma mɛn n ko bi a sɛgɛbagatɔ de bɛ fili dati la walahi o don n bɔlen ka so i b'a y'i denw girinna kan fo ka ko tonton lora ko tonton ne tɛ se ka wolo fantanden ɲɛ ka di kojugu ko papa mun kɛra tonton lora tɛ nin ye tonton lora filɛ nin ye ne ko wa i y'a ye fantanden ɲɛ ka di koyi ne denw tɛ mamada dɔn GGB ne denw tɛ mamada dɔn fantanden ɲɛ ka di koyi walayi aw famora bɛ tɛmɛ da la ne denw t'a dɔn mɔgɔ Fabu Jara ala ka hinɛ la Fabu Jara de ye nin fɔ a bɛ so kan a ka lagarenin b'a ɲɛ ma so kan a tɛmɛ denmisɛnninw kan bɔ Fabu Jara i ni wula a ko n den hakɛ tɛ dɛ
kamalen ni gira ko be da ko ni be doge bo fa hujara ya ko to fantante ɲɛ ka di sa ko ne ka lagaranin filɛ nin ye Musa nin tɛ fa dɔ yɛrɛ n'ala ma baasi kɛ n'ala sɔnna tɛnɛn don nɛgɛ ɲɛ 17 n'o tana gosira an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan kosɛbɛ ala ka jɛ hakɛto b'o la sallallahu alaihi wasallam